Tene October kalo kile muga ani wolofila sanba filani muga anduru DMS TV channel muso ni cɛw ni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli sananga dasi an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen don an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen lakalani baro la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 23 ale ni juma tɛmɛnen Octobre kalo tile 24 sanba 2025 an ka Mali fintigilakaw ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Buguni région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimi juguba de don banbaci walimaw la ka d'a kan opération in kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci walima caman bɔnɛ ani na ni farakow yɛrɛ kɔni kɛlen ne ka ɲɛsin o ma. Ko tile 10 kuntagala kɔnɔna na an ka Mali douane maa minnu yɛrɛ kɔni sigin bɛ ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yirala k'a fɔ k'olu cɛsirilen ka saisie ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ nin région kofɔlen in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye ka région kɔnɔna na ko douane maaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da farini ale ni sukaro bɔrɔ caman yɛrɛ kɔni kan ni giriya yɛrɛ kɔni bɛ ta tɔni 29 yɛrɛ de kɔnɔna a kɔni yirala k'a fɔ ko douane maaw bɛ u bolo da nin fɛn yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ maa ninnu yɛrɛ kɔni u dogo ni ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na a ma dédouaner yɛrɛ kɔni o de kɛra sababu ni douane maaw yɛrɛ kɔni u bolo da ni marchandise ba ninnu kan. Min ye basigi ye ko kɔni bɛ ka na dɔɔni Kidali région kɔnɔna na ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la juma tɛmɛnen Octobre kalo tile 24 sanba 2025 Kidali gouverneur ni o ye géant de division Elhaji Gamu yɛrɛ kɔni ale taara visite yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région localité caman yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa ka jugɔrɔma dɔ kɛ ni ka ɲɛsin ni maa yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko état yɛrɛ kɔni bɛ a ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Juma tɛmɛnen Octobre kalo tile 24 sanba 2025 an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ni Russie ka délégation maaba dɔw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ Kuluba palais yɛrɛ kɔnɔna na ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔnɔna Russie ka délégation yɛrɛ kɔnɔna na walasa ni Mali autorité yɛrɛ kɔni ka se ka kuma énergie ale ni sɔrɔko yɛrɛ kɔnɔna Mali kɔnɔna na. Min ta ka damada yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Gao région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'u y'a lase damada sanubɔla nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan k'a fɔ k'u ka wuli ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye sanubɔ ye ko k'o baara in jɔ fɔlɔ ko sanubɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni din bɛ an ka Mali société dɔ yɛrɛ de kɔni ma min ka baara ye sanu ɲini yɛrɛ kɔni an ka jamana dugukolow jukɔrɔla la ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Min an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ alamisa tɛmɛnen Octobre kalo tile 23 ale ni juma don Octobre kalo tile 24 sanba 2025 opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaya bɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a kan opération in kɔnɔna na u sera ka banbaci walima caman bɔnɛ ani na ko ni opération kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɛra Buguni région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa opération yɛrɛ kɔni dilanna dilancogo ɲuman na wa kun cɛla ni banbaci walima minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛni ye u ni na o ye banbaci walima 30 ani kɔ ale ni misi 100 o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera ka minɛ banbaci walima ninnu na o kun kɛmɛ ni ka min yɛrɛ kɔni minɛ population de la ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli kɛra an ka Mali état major général des armées yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale o lase communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni carila juma don Octobre kalo tile 24 sanba 2025 wa communiqué in kɔnɔna na état major y'a yira k'a fɔ ko ni opération fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ale ni duguma kɛlɛkɛlaw u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni u ka baaraw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka jaabi ɲumanba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ opération fila nin bɛɛ lajɛlen na ko opération fɔlɔ kɛra alamisa don de Octobre kalo tile 23 sanba 2025 tileganfɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra Jakɔrɔ wɛrɛ localité de la ko don kofɔlen tileganfɛla yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw olu kɔni taara bali banbaci walima dɔw yɛrɛ kɔni na Jakɔrɔ wɛrɛ localité yɛrɛ kɔni na ko o taara bali ni banbaci walima yɛrɛ kɔni na o y'a sɔrɔ u tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ba yɛrɛ de kɔni tigɛ u bɛ ba tigɛ wagati min na o y'a sɔrɔ bagan caman yɛrɛ de kɔni tun bɛ u bolo u tun bɛ fɛ ka ba tigɛ ni bagan minnu yɛrɛ kɔni ko wa bisigi an bɛ k'a fɔ ko ni maa nin yɛrɛ kɔni ye bagan ninnu suyɛnni ko kabini an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni banbaci walima yɛrɛ kɔni ye na o ni banbaci walima ninnu nana kari ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni an ka Mali fintigilakaw ye banbaci walima caman bɔnɛ
bɔnɛ u ni na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ 16 ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ o 16 ni yɛrɛ kɔni na moto 2 mɛnɛna kɛlɛkɛminɛn caman hali ni misi 600 ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni opération ye senfɛ ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don bamaci wale man na ka da kan n'u kun taara ni misi ni yɛrɛ kɔni feere u kun b'o wari ni yɛrɛ de kɔni kɛ k'u ka wale jugu ninnu financer an ka Mali fintigilakaw kɛlen ni ka misi ni yɛrɛ kɔni minɛ u la o kɛra sababu ni ka wariba yɛrɛ de kɔni b'u bolo ko ni opération ye dugusajɛ ni o bɛnna juma ma octobre kalo tile 24 san 2025 komi an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu ye baara ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kɔlɔnjɛba localité la ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Buguni région de kɔnɔna na ko wa ni yɔrɔ kofɔlen na an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni taara bɔ bamaci wale jɛkulu 2 yɛrɛ kɔni ka minnu kun tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ko bamaci wale groupe fɔlɔ olu yɛrɛ kɔni kun bɛ maa 15 bɔɲɔgɔn yɛrɛ de kɔni bɔ wa u kun bɛ motow de sanfɛ ko kabini an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra bamaci wale man yɛrɛ kɔni ka ni moto in sanfɛ u bɛ ka essayer ka taa yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni na min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko bamaci wale maaw de bɛ moto in sanfɛ wale de kɔni kelen frappe kɛra ne ka ɲɛsin man ma wale min kɛra sababu ni ka u bɔnɛw ni na ko wagati damadɔni o kɔfɛ min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu taara bali bamaci wale maa dɔw fɛnɛ na olu fɛnɛ ka groupe yɛrɛ kɔni kun bɛ maa 15 bɔɲɔgɔn yɛrɛ de kɔni bɔ ko wa ni man yɛrɛ kɔni kun bɛ réunion de la yiri dɔw jukɔrɔ kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ ni sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko bamaci wale maaw yɛrɛ de kɔni ye maa ninnu ye ko wa u bɛ réunion yɛrɛ de kɔni na yiri in jukɔrɔ frappe kɛra ne ka ɲɛsin ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ne ka u bɛɛ lajɛlen bɔnɛw ni na ko wagati kelen yɛrɛ kɔni na ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la nord yan fanfɛla in fɛ komi an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu taara bɔ pick-up dɔ yɛrɛ kɔni ka min kun dogolen don kosɛbɛ Doma localité la ko wa ni pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bamaci wale maaw de kun bɛ yen nɔ an'u ka logistique caman u kun bɛ ka taa yɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni na ko sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko bamaci wale maaw de bɛ bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini o kɛra frappe kɛra ne ka ɲɛsin ninnu ni pick-up yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni ka pick-up n'a kɔnɔma u ka tiɲɛni don u bɛɛ lajɛlen na état-major ka kɔrɔfɔla a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kabini frappe yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin pick-up yɛrɛ kɔni ma ko tasuma mɛnɛba min yɛrɛ kɔni bɔra o kɛra sababu ni an ka Mali fintigiw kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn walima fɛn pɛrɛntanw ye k'olu yɛrɛ de kɔni kun bɛ pick-up in kɔnɔna na état-major général des armées ale bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigiw ma n bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko min an ka Mali fintigilakaw olu y'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ walasa min ye bɛn ni lakana ye o ka sabati Mali jamana kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw cɛsiri min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa min yɛrɛ kɔni ye lakana adamadenw n'u bololafɛnw ka yala jamana kɔnɔna na lakana hali ni basigi kɔnɔna na ka se ka o ko in sabati ko wa ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali fintigilakaw fɛ opération in bɛ o ko yɛrɛ de kɔni tiɲɛtigi a b'a yira k'a fɔ ko min an ka Mali autorités kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu cɛsirilen don kosɛbɛ ko wa o kɛ mɛ ni ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni sigi sen ka bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli kama k'alisa u bɛ ka dɔ fara o fɛɛrɛ in yɛrɛ kɔni ka sanga ani wagati walasa min ye bamaci wale maa yɛrɛ kɔni ka diya ka se ka olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen ka sɔrɔ ma baasi foyi kɛ maa si yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali douane maa minnu bɛ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'olu ka brigade mobile d'intervention maaw ye opération ba 2 yɛrɛ kɔni kɛ nin région kofɔlen kɔnɔna na opération ba 2 min yɛrɛ kɔni kɛra sebaba ye douane maaw bolo ka da k'a kɛra sababu n'u sera ka u bolo da farni bɔrɔ ale ni sukaro bɔrɔ tɔni 29 kan ko maa minnu yɛrɛ kɔni donna ni nin fɛn yɛrɛ kɔni ye Kayi région kɔnɔna na u donna n'a ye k'a sɔrɔ a kɔni ma dedouaner o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni douane maaw u y'u bolo da ni marchandise ba ninnu kan ni saisiba min kɛra Kayi douane maaw yɛrɛ kɔni fɛ o y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni k'olu ka jateminɛw ka ca kosɛbɛ ko wa b'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ Kayi région kɔnɔna na ka d'a kan ni yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ frontière yɛrɛ kɔnɔna ko tile 10 kuntagala kɔnɔna na min ye douane maaw ka brigade mobile d'intervention olu kɔni saisiba 2 yɛrɛ kɔni kɛ ko saisi laban yɛrɛ kɔni kɛra alamisa tɛmɛnen de octobre kalo tile 23 san 2025 ko don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min ye douane maaw ka brigade mobile d'intervention olu kɔnɔna na mobili dɔ yɛrɛ de kɔni contrôle kɛla contrôle min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u taara bɔ farni tɔni 12 ni dɔɔni ale ni sukaro tɔni 3 ale ni dɔɔni yɛrɛ de kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye douane maaw u sera ka u bolo da ni fɛnba in yɛrɛ kɔni kan contrôle fɔlɔ yɛrɛ kɔni sen fɛ ko ni sukaro ni nin farni bɔrɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ camion min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa min kun bɛ ka camion yɛrɛ kɔni boli kabini douane maaw yɛrɛ kɔni ale lajɔ a ma se ka sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni yira douane maaw yɛrɛ kɔni na sɛbɛn minnu
b'a yira k'a fɔ ko ni fɛn min yɛrɛ kɔni tɛ douane na ɲɔni ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na wala de kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni douane ma o bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka ni marchandise ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ ko octobre kalo tile 13 tɛmɛnen de san 2025 opération fɔlɔ kɛra ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ douane ma o ye saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Diyala localité yɛrɛ kɔnɔna ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kayi région de kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min ye douane ma o ye olu sera ka kurun dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ kurun min kɔnɔna na farni tɔni 8 hali ni sukaro tɔni 5 yɛrɛ de kɔni kun bɛ a kɔnɔna na ko wa o yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔnɔna maa min kun bɛ ka kurun yɛrɛ kɔni bolo o ma se ka sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni di douane ma o ma min b'a yira k'a fɔ ko nin fɛn nin yɛrɛ kɔni donna a ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ douane maaw b'a kalama ko wa sɛbɛn ma sɔrɔ a bolo min b'a yira k'a fɔ ko minɛn nin yɛrɛ kɔni tɛ douane la ko maa ninnu kun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka nin fɛn nin yɛrɛ kɔni ladon an ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma tɛ douane yɛrɛ de kɔnɔ ni jaabi min yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni opération yɛrɛ kɔni na o y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye renseignement ye ko n'o sɔrɔla douane maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko n'u y'u ka baaraw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan k'o de bɛ kɛ sababu ye ni jaabi ɲumanw yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ opération bɛɛ la wa min yɛrɛ kɔni ye brigade mobile d'intervention maaw yɛrɛ kɔni ka opération yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ opération ɲuman ale ni opération telimaw yɛrɛ kɔni ye wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni douane maaw olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye trafic illicite ye ka dankari o ko yɛrɛ kɔni na ka da kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka sanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ Kayi région kɔnɔna na kosɛbɛ n bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye douane maaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min ye an ka jamana sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni ka o ko yɛrɛ kɔni yiriwa ni yuruku ale ni trafic illicite yɛrɛ kɔni kɛlɛli sanga ani wagati ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na douane maaw yɛrɛ kɔni ni saisiba min yɛrɛ kɔni kɛ o ye cikan gɛlɛn de ye ne ka ɲɛsin ni walijugu kɛbaa ma nin yɛrɛ kɔni ma o cikan gɛlɛn yɛrɛ kɔni de ye min o de ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka t'u ka minɛnw yɛrɛ kɔni di douane ka da kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka maa ninnu ka jɛnw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye basigi ye k'o bɛ ka segin dɔɔni ka na Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa n'i taara nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔrɔn i kɔni bɛ a jateminɛ k'a fɔ ko basigi o kɔni bɛ ka segin ka na yɔrɔ in na dɔɔni ko jumadon octobre kalo tile 24 san 2025 Kidali gouverneur ni o ye général de division Elhaji Gamu yɛrɛ kɔni ale taara mission ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région localité dɔw la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'u bɛ se ka taa an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lamɛn wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni ni wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na olu sɛgɛnna kosɛbɛ lakanabaliya yɛrɛ kɔni bolo k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka taa ni yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na général de division Elhaji Gamu ale kɔni kɛlɛma wuli ni ka taa Kidali localité caman yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ k'a ka tagalen yɛrɛ kɔni na ani Kidali autorité administrative sécuritaire ale ni Kidali service technique représentant k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni wulila ɲɔgɔn fɛ ni ka se ka taa u sena yala yala ni yɔrɔ localité caman na Kidali gouverneur yɛrɛ kɔni taara Kidali localité yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na olu de ye Tasik Takalot Salo fo ka taa se yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma ni wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye Banbaci walimaw yɛrɛ kɔni olu ye walijugu caman kɛ ni ka ɲɛsin ni localité nin yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni Kidali gouverneur ale wulila ni ka t'i ɲɛda ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kan général de division Elhaji Gamu yɛrɛ kɔni taara ni localité minnu yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Banbaci wale menace fanga bonyali yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni du caman yɛrɛ kɔni wulila ni ka boli ka bɔ nin yɔrɔ ninnu na ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri la ale n'u ka opération yɛrɛ kɔni cayali sababuya la maa caman yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka commencer ni ka segin ka na u sigiyɔrɔw yɛrɛ kɔni na solankolon caman minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ yen fɔlɔ an bɛ k'a ye k'a fɔ nin wagati nin yɛrɛ kɔni na maaw bɛ ka segin kokura ni ka na don o du ninnu kɔnɔna na Kidali gouverneur yɛrɛ kɔni tɛmɛna nin localité fɛn fɛn yɛrɛ kɔni na ni ka taa i ɲɛda o yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ ko population yɛrɛ kɔni bɔra ni nisɔndiya ye ni k'a kunbɛn ko ɲuman wa gouverneur ka nin tagali yɛrɛ kɔni senfɛ ani o yɔrɔ sigibaa ma nin yɛrɛ kɔni ye hakilina falen-falenw yɛrɛ kɔni kɛ o ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔ ninnu sigibaa ma nin kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ka laɲini dɔrɔn de ye bɛn de ka sabati ko fara ɲɔgɔn kan ale ni olu ka laɲini fanba min yɛrɛ kɔni ye min ye o de ye k'u ka ɲɛnɛmaya tɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ u sigiyɔrɔw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi général de division Elhaji Gamu yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko olu ka yɔrɔ population yɛrɛ kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ ko nka o n'a taw ta yɛrɛ kɔni o ma sɔn abada yɛrɛ kɔni ka ban u danbe yɛrɛ kɔni na o de kɔni na gouverneur a kɔni bɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni fo u ka cɛsiri la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan ko gɛlɛya ale ni tɔɔrɔ bonyana u kan cogo o cogo la min yɛrɛ kɔni u danbe u ma sɔn ka ban o la fiyewu général de division Elhaji Gamu yɛrɛ kɔni ka visite yɛrɛ kɔni senfɛ a taara ɲɛ da yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni kan yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ni wagati tɛmɛnenw na Banbaci walimaw ye kojugu dɔrɔn de kɛ nin yɔrɔ ninnu na o tiɲɛni nin yɛrɛ kɔni dɔw bɛ tali kɛ juma yɛrɛ kɔni na o
de ye so dɔw jenina u fɛ u nana so dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna bɛ karikari ale ni infrastructure minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min ye banbaci walemaw ye ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ u ye tiɲɛni don ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la wa min ye général de division Elhaji Gamu yɛrɛ kɔni a taara ɲɛ da ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen tiɲɛniw kan ko Elhaji Gamu ale yɛrɛ fɛnɛ ka so min yɛrɛ kɔni bɛ yen Taka Lotote localité yɛrɛ kɔni na ko a taara ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci walemaw u ye tiɲɛni don ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni kɛcogo o bɛ tiɲɛ dɔ yɛrɛ de kɔni yira Mali jamana kɔnɔdenw na o de ye k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci walema ninnu ye k'u ka ko kɛtaw yɛrɛ kɔni ka jugu ko nka u ka dɔn k'a fɔ ko wale nin yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni jamana ka souveraineté ko yɛrɛ kɔni ye jamana bi i cɛsiri o ko yɛrɛ kɔni na halisa gouverneur bɛ hakililajigi kɛ ko yen sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali état maaw yɛrɛ kɔni k'u sigi bɛ jamana kɔnɔdenw kɛrɛfɛ sanga ani wagati ko Mali jamana kɔnɔden si tɛ abandonné Mali autorité fɛ kan Mali fintigilakaw bɛ ka jamana lakɔlɔsi walisa u bɛ continuer jamana lakɔlɔsili baaraw la ko jamana sibiri ɲɛ kelen o sibiri ɲɛ kelen min an ka Mali fintigilakaw u b'o bɛɛ lajɛlen lakana sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni ye général de division Elhaji Gamu yɛrɛ kɔni ale ma wuli dɔrɔn ni ka taga ni région kofɔlen yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ k'a taara fɛnba dɔw yɛrɛ kɔni di ni yɔrɔ sigibaa mani yɛrɛ kɔni ma an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a taara fɛn minnu yɛrɛ kɔni di ni mani yɛrɛ kɔni ma o ye dumuniw siyɔrɔw ale ni kit de première nécessitéw yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye gouverneur ye ale taara nin di mani yɛrɛ kɔni ma Mali autoritéw tɔgɔ la ni baara min yɛrɛ kɔni kɛra gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ o kɛkun de ye walasa maa minnu yɛrɛ kɔni bolimɛni ka bɔ ni région in kɔnɔna na ka se ka olu seginni yɛrɛ kɔni nɔgɔya ni condition ɲumanw yɛrɛ kɔni dilen u ma wa ko in kɛkun dɔw yɛrɛ de kɔni fɛnɛ walasa min yɛrɛ kɔni Kidali population ma u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka solidarité yɛrɛ kɔni bɛ u yɛrɛ la k'u k'a dɔn k'a fɔ ko maa si ma ɲina u kɔ k'u ni jamana région tɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye kelen général de division Elhaji Gamu a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔden wɛrɛw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ Kidali région kɔnɔna na k'u bolila ka taa région wɛrɛw kɔnɔna na walima k'u bɔra Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na a b'a laɲini maa ninnu fɛ k'u ka fɛɛrɛ latigɛ u ka senko kura ye ni ka na u sigiyɔrɔw la wa a bɛ sinsin a ka fɛnɛ ko min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka lakana sabatilen kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ye an ka Mali autoritéw ka priorité de Kidali gouverneur yɛrɛ kɔni wililen ni k'i senfa ka taa se a ka région localité caman yɛrɛ kɔni na o kɛra sababu ye ni ka o yɔrɔ sigibaa mani yɛrɛ kɔni nisɔndiya kosɛbɛ ka d'a kan ko in yɛrɛ kɔni ye cikan de ye ni ka ɲɛsin u ma o de ye k'a yir'u la k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité ye k'u ma ɲinɛ maa min yɛrɛ kɔni kɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko an ka Mali fintigilakaw bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa Mali jamana kɔnɔdenw k'u bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati wɛrɛ de kɔni n'a laɲininen don maaw fɛ minnu yɛrɛ kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la k'u bɛɛ lajɛlen ka segin ka na u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ka d'a kan min ye état yɛrɛ kɔni ale tɛna a ka jamana kɔnɔden si abandonné Jumado octobre kalo tile 24 san 2025 min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ye Russie ka délégation ba dɔ maaw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ kuluba b'ale la ko ni ɲɔgɔn ye min tɛmɛna an ka furancɛ fanga ɲɛmaa ni Russie ka délégation ma ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na min an ka Mali sɔrɔ ko ministre ni o ye Aluseni Sanu ye ale kun bɛ fɔ ka taa se an ka Mali mini ko ministre yɛrɛ kɔni ma o fɛnɛ kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na Alexei Koilikov ni ale de ye Russie ka délégation ba in yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale kɔni bɛ sinsin a ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Russie ale ni Mali a ka di jamana fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u ka jɛɲɔgɔnya tɔw sinsin kosɛbɛ sɔrɔ ko ale ni kuranko ta fanfɛla la kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni bolila fɛnba dɔw yɛrɛ de kɔni dili la Mali yɛrɛ kɔni ma fɛn minnu yɛrɛ kɔni de bɛ Mali ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni tɔw yiriwa kosɛbɛ o fɛn ninnu de ye tajimafɛnw engrais fo ka taa se alikama yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ k'u ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bolila kosɛbɛ ni fɛn ninnu yɛrɛ de kɔni dili la Mali jamana ma ni nin yɛrɛ kɔni ye fɛn ye min yɛrɛ kɔni bɛ yiriwaba don an ka Mali ka sɔrɔko la kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da taara se fɛnba dɔ yɛrɛ kɔni ma ni o fɛnba in yɛrɛ kɔni ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o ko yɛrɛ kɔni ye kuranko de an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Russie ka maaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ se ka tajimafɛn tɔni 160 k'olu bɛ se ka o di Mali jamana yɛrɛ kɔni ma kalo kɔnɔna na walasa ka se ka Mali sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don ka yiriwa don a la ko a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni tajimafɛn ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka caman yɛrɛ kɔni bɔ a la Russie ka délégation ye ɲɛmaa ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali ye ale ye jɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye Russie bolo ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye Mali ye ale ye Russie teri jamana dɔ ye Russie ka délégation ye membre dɔ fɛnɛ kumana nin yɔrɔ in na ale kɔni taara i da se Mali yɛrɛ kɔni bɛ ka raffinerie d'or min yɛrɛ kɔni sigi sen kan a ka jamana kɔnɔna na ale ka kumaw yɛrɛ kɔni bolila o de kan a yira k'a fɔ ko Mali ka raffinerie d'or ko in yɛrɛ kɔni sigili la sen kan ko ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni donn'o la kosɛbɛ ko wa novembre kalo nata in yɛrɛ kɔni na san
san 2025 min yɛrɛ kɔni raffinerie Dorman yɛrɛ kɔni o bɛna na conseil d'administration officiel fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni Russie ka délégation ba ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la o ko in yɛrɛ kɔni y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Mali ale ni Russie k'u bɛ fɛ ka u cɛ jɛ u yɛrɛ kɔni tɔ sinsin ko u bɛ ka dɔ fara cɛ jɛ ni yɛrɛ kɔni ka taa n'a ye domaine caman kɔnɔna na ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Russie ni Mali ka jɛɲɔgɔn o kɔni bɛ ka taa n'a ye courant ko sɛnɛ ko ale ni mine ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni Mali ka sɔrɔ ko ka o ko yɛrɛ kɔni layiriwa kosɛbɛ ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Russie ka délégation ni Mali autorité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la o ye maa caman la nisɔndiya kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ o ye Russie ka proposition yɛrɛ de kɔni ye ko min yɛrɛ kɔni kalo kɔnɔna na ale bɛ se ka tajimafɛn di Mali yɛrɛ kɔni ma ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma